Sénégal, la président Macky Sall ka politique dulu ma se ka wasablon sigiyɔrɔ gagné kɛ kuruba kɔnɔ nga u ye ɲɛmɔgɔya minɛ a kalata la ka da jaabiw dilenw kan alamisa don na. Kenya sarata don na jamana ye ɲɛmɔgɔ wasaden kelen ani gouverneur kuraw sugandi ka da yurugu ani hakɛla kɛɲɛbaliyaw barika bonyani kan jamanadenw bɛ fɛ yɛlɛma ka don taabolo la nga ga yirala k'a fɔ ko jigilatigɛ ye sifin caman ban ka taa tɔgɔw du karata sɛbɛnw kɔnɔ. Uganda, l'Amérique lasigide onu la ne Uganda jamanatigi ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ a ye a fɔ ko farafina jamanaw kana bilalen don ka Rusila alikaman san ko nka n'u ye falen kɛ ne u ka magoɲɛfɛnw ye l'Amérique bɛ minnu kɔ i n'a fɔ pétrole k'u bɛ jɔ a kungo kɔrɔ. Afrique du Sud, Roger Dorf dugu mara kɛbaga dɔw ye dama baarakɛla yamaruyabaliw baden bɛ bɔ ka tila ka taa d'u ka sow la alamisa don na ka da dankariya wale jugubaw la cɛ 80 fɛ musolamɔgɔ 8 ɲɔgɔnna kan. Kenya Nora Majoro kɛ yɛrɛ ye cakɛdatigi ye Vaxi Box la a frigo fitinin bɛ marché ne courant talen ye tile la bolocijiw bɛ mara kɔnɔ ka yara n'a ye.